Baroni kɛnɛ. Nteri denmisɛnninw, aw ni sɔgɔma. Bi an bɛ Mali tourisme ka baarakɛyɔrɔ de la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u ka ɲɔgɔn ye so. U bɛ ɲɔgɔn ye kɛ so mun kɔnɔ. An ka bi baroni a bɛna boli Mali ka laadala yɔrɔw minnu bɛ UNESCO o ka jatebɔ sɛbɛnw fɛ. UNESCO ye diɲɛ jɛkulu ye min ɲɛsinnen don jamanaw ka laadala yɔrɔw ani kalankow k'olu kɔlɔsi ale ni k'olu don da la. Yala aw b'a dɔn wa ko Mali ka laadala yɔrɔ ani ɲɛnajɛ 13 o de bɛ UNESCO ka jatebɔ sɛbɛnw fɛ. Kulikoro mara la, a fɔlɔ Manden sigisen sariya mun tara Sunjata Keyita fɛ Kangaba, n'an b'a fɔ a ma ko Kurukanfuga. Filanan, Kangaba bulon n'u b'a fɔ fana ko Kaaba bulon. O san 7 ti o falenni ɲɛnajɛ. Karata mun bɛ sigi buguso sanfɛ an b'a fɔ de ma ko ti. Segu mara la, o bɛ bɛn an ka laada yɔrɔ 3nan ma. Marakalakaw ka yirimɔgɔni bɔ o ɲɛnajɛ. O dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye? Kɔrɔdugaw olu ka laadala kow. San mara la, sankaw ka kɔmɔ o ɲɛnajɛ u bɛ jɛgɛminɛba mun kɛ kɔ la. Mopti mara la, Bajangara kuluw n'o ye dɔgɔnɔw u sigiyɔrɔ ani u ka laadala kow o ye. Jene dugu fɔlɔ n'a a sojɔ cogow ka fara a misiriba kan n'anw bɛɛ b'o dɔn kosɛbɛ. Filaw ka kɔ tigɛli ni misi ye, Jafara bɛ ani Jalu bɛ o ɲɛnajɛw. Gawo mara la, Askiyaw kaburu n'o ye kɔrɔbɔrɔw ka masayaba mun tɛmɛna. Tɔnbɔkutu mara la, Tɔnbɔkutu misiriba 3 ka fara mɔgɔba kaburu minnu bɛ yen ani sɛbɛnkɔrɔw kitabu kɔrɔbaw minnu bɛ yen. Sikaso mara la, sɛnɛfɔw ka laadalakow minnu n'u gulonnen don balani na. Mali sɛnɛfɔw, Burkina Faso sɛnɛfɔw ani Côte d'Ivoire sɛnɛfɔw. Fɔlikɛfɛn mun n'a tɔgɔ ye ko Nbɔlɔn o fana b'a la. Sisan a 13nan o de ye o bɛ Kidali mara la. Suraka musow ka fɔlikɛfɛn min tɔgɔ ye ko Imzad. Ne teri denmisɛnninw, yara aw bɛ caman dɔn Mali ka laadala kow ani laadala yɔrɔw minnu bɛ UNESCO ka jatebɔ sɛbɛnw fɛ. Aw kana ɲinɛ dɛ, so dɔn, yiri dɔn, yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ. An b'a fɔ aw kan bɛ baroni wɛrɛ. Baroni kɛnɛ.